An ka foli bɛ an filɛbagaw bɛɛ ni wagati in na. Bi Maliactu ka don kibaru bɛna lase aw ma balimamuso Fatumata Kamara ale ni a balimakɛ Aliyu Hasere fɛ. Fatumata Kamara kibaruya jumɛn de bɛ bi ka lase an filɛbagaw ma? An balimaw an ɲɔgɔn tuma kibaruya min b'an bolo ka dakulu kan o de ka fɔ Jurana lamini kɔnɔna kan kɔni bonyalen bɛ yen dugulamɔgɔw kan ka sababu kɛ karidon marisi kalo tile 17 kɔnɔna la waleya cɛjugu min kɔni taara ka ɲɛsin an ka finitigiw ma. Hakilina jiginna an b'a yira la k'a fɔ ye ni waleya in yɛrɛ cɛjugu taara ka ɲɛsin an ka finitigiw ma karidon majugu dɔw fɛ ni maa 23 kɔni ni tora la an ka finitigiw fan fɛ. O waleya ninnu de sen fɛ Jurana lamini maa ninnu kɔni u y'a yira k'a fɔ olu kɔni kɔnɔna gannen don sabula n'i y'a ta ka lajɛ an ka finitigiw ka dagayɔrɔ de kɔni tun ye nin yɔrɔ in ye n'a fɔra o dagayɔrɔ in kɔni na maajugu kɔni sera ka don yen ani ka taa an ka finitigiw dɔw bɔnn'o nin na o kun kɔnɔna la finitigi dɔw kɔni kun tununnen don mais an bɛ wagati min na bi kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko ni finitigi ninnu kɔni yera Jura lamini dɔ la mini yɛrɛ ni Jurali cɛ n'o ye kilomɛtiri 25 kɔni ye yen dugulamɔgɔw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ olu kɔni kɔnɔna gannen sabula olu kɔni ye finitigi dɔw ye minnu yɛrɛ kɔni fanga bannen don minnu yɛrɛ kun joginnen ba yɛrɛ kɔni don ani dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka boli u bɛ moto la u bɛ ka taa o waleya de sen fɛ Jurana lamini maa ninnu kɔni olu bɔra k'u wele bila min ye yira k'a fɔ olu kɔni sirannen don wa olu kɔni kɔnɔna gannen don ni waleya ninnu na min yɛrɛ ye tɛnɛnku ye n'ale ye Jura duguba ye yen maa ninnu kɔni fana wulila k'a fɔ a yira k'a fɔ olu kɔni fana kɔnɔna gannen don sabula olu balima caman kɔni bɛ Jura yɛrɛ la ani finitigiw yɛrɛ fana bɛ yen nɔ ni ko ye dugulamɔgɔw sɔrɔ i n'a fɔ ko ye olu yɛrɛ sɔrɔ olu kɔni bɛ wele bila k'a fɔ an ka Mali gouvernement ye min ye k'a fɔ u ka lakana hali bi u ka fɛɛrɛ bɛ kɛ min ye ka lakana kɔni kɛ olu ka dugu la sabula olu yɛrɛ kɔni t'a dɔn olu bɛna min kɛ ni waleya ninnu sen fɛ. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ ko polisiw ka hakɛ ɲini jɛkulu minnu bɛ yen ni a bɛ f'o ma ko coordination des syndicats de la police nationale ayiwa ni olu tun kan ka daga kɔni sigi minisiriso min bɛ lakana ko kunna ni a bɛ f'o ma ko sitting ayiwa o dagasigi n'o tun kan ka kɛ nin kalo in tile 18 ani tile 19 ni o ye bi yɛrɛ ye ayiwa an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko o ma bɔ tuguni ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko bɛnkan sɔrɔla ayiwa polisiw ka hakɛ ɲini jɛkulu ale ni jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa u y'a yira k'a fɔ yɛrɛ ko u ka laɲiniw la ko n'i y'a ta k'a bila 100 sara la ayiwa min ye 80 ye ayiwa bɛnkan kɔni sɔrɔla o la ayiwa u y'a yira k'a fɔ kɔni ko o bɛnkan ninnu na min ye k'a fɔ ko polisi kelen o kelen ko marifa kelen ka di a ma o kɔni o bɛ o la ayiwa ni o bɔra yen groupement mobile de sécurité ni o ye GMS ye ni a dɔ bɛ Bamakɔ yan nɔ yɛrɛ ayiwa polisiw tun ka laɲini ye de o dɔ ka kɛ Kidal ale ni Tombouctou ayiwa a yirala k'a fɔ kɔni ko o fɛnɛ sɔrɔla ayiwa ko ni o yɛrɛ bɔra yen min ye ayiwa polisi minnu tun tugura ayiwa premier ministre minnu tun bɛ san 2014 waati min na a tun taara taama la Kidal ni mankan dɔw wulila o yɔrɔ la ni olu dɔw sara ani dɔw yɛrɛ joginna ayiwa ko ka ko kɛ olu somɔgɔw ye walima minnu yɛrɛ joginna ko ɲɛ sɔrɔla o fɛnɛ na ayiwa polisiw ka hakɛ ɲini jɛkulu minnu bɛ u y'a yira k'a fɔ kɔni ko hali bi kɔni ko u ni jamana ɲɛmaaw ka kumaɲɔgɔnya kɔni bɛ sen na u y'a yira k'a fɔ k'olu ka laɲini yɛrɛ de olu tun ye ayiwa fɛn o fɛn yira ayiwa ko gɛlɛya min b'u kan ayiwa ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ o bɛɛ la cogoya min na ayiwa u y'a yira k'a fɔ ko ni kumaɲɔgɔnya ninnu n'olu daminɛna kabini marisi kalo tile 15 ayiwa o kɔni bɛ to sen na ayiwa min ye olu yɛrɛ ye kɔni k'u bɛna yala ayiwa polisiw bɛ fan o fan ka taa ɲɛfɔli kɛ ayiwa olu tɔɲɔgɔnw ye cogo min na faamuyali kɔni bɛ se ka sɔrɔ ayiwa nin ko kura ninnu kɔni na. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya min b'an bolo ka dakulu kan o de ka fɔ Bako Jikɔrɔni n'ale bɛ Bamakɔ komini 5nan fɛ karidon marisi kalo tile 17 kɔnɔna la jamana ɲɛmaaw kɔni taara yen bariso dɔ kɔni ci o hukumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ an ye ko nin bari in yɛrɛ kɔni ma ci dɔwɛrɛ la min ye espace public ye n'o ye jamana foroba dugukolo ye n'o dɔ bɛ Bako Jikɔrɔni ACI la a yirala k'a fɔ an ye maa dɔw kɔni taara u ka bariso kɛ yen yɔrɔ in na min yamaruya kɔni t'u bolo ka t'u ka bariso jɔ o yɔrɔ kɔnɔna la o hukumu de sen fɛ jamana ɲɛmaaw kɔni taara ka nin bariso in ci sabula sɛgɛsɛgɛliw sen fɛ kinkɔnɔmɔgɔw kɔni bɔra k'u da don nin ko in na u y'a yira k'a fɔ olu kɔni nisɔndiyara nin bariso in kɔni cili la n'i y'a ta ka lajɛ olu kɔni lafiyalen tɛ u ka kin kɔnɔ min ye ka taa hali ka taa misiri la u ye ka bɔ ka taa ci la su kɔni fɛ o ka gɛlɛ ni kinkɔnɔmɔgɔ ninnu ma u y'a yira k'a fɔ olu kɔni nisɔndiyara jamana ɲɛmaaw ka nin waleya in fɛ wa u y'a yira k'a fɔ olu kɔni ni waleya yɔrɔ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ ka bɔ ka taa nin yɔrɔ in kɔni fɔ jamana ɲɛmaaw ye minnu bɛ se k'u ka baara nɔgɔya u bolo cogoya min na sabula olu kɔni kun tɔɔrɔlen don ni bariso maa ninnu kɔni fɛ min ye k'a fɔ lafiya yɛrɛ kɔni kun t'olu bolo i bɛ t'u ka so i tulo bɛ mankanw kɔni na wa i kɔni bɛ ko caman kɔni ye i ɲɛ fana la ni waleya in kɔni tɛ fɔ o kɔni bɔra ka wele bila k'a fɔ kɔni olu kɔni nisɔndiyara nin baara in kɔni na a ye wa foli bɛ jamana ɲɛmaaw kɔni ye.
ayiwa kunnafoni kuncɛla an b'a yira la k'a fɔ ko kiiriba dɔ tun bɛ an ka jamana faaba la ni o ye Bamako ye kunun marisi kalo tile 18 ayiwa commune 4 tribunal ni o ye commune 4nan kiiritigɛyɔrɔ ye an b'a yira la k'a fɔ ko nin ko imam Yata Bare ni ale tun ye an ka jamana alimamiba ye n'ale tun bɛ Misira kin na ni ale yɛrɛ fatura walejugu dɔ la min kɛra ayiwa janvier kalo tile 19 ni maa dɔ kɔni tun ye ayiwa muru turu ale la ayiwa an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko ale ka kiiri de ni clinique Pasteur ni ale ye dɔgɔtɔrɔso ye kɛnyɛrɛye dɔgɔtɔrɔso ye an ka jamana kɔnɔ ayiwa o kiiri de kɔni tun bɛ yen yɔrɔ la an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko hakilina jiginna min yɛrɛ ye ayiwa imam Yata Bare waati min na walejugu in taara ka ɲɛsin a ma jajugu dɔw kɔni ni o ye a yɛrɛ su ye olu yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ kan maaw tun bɛ ka u kɔni ci ɲɔgɔn ma ayiwa o kɔni kɛra sababu ye a somɔgɔw kɔni tɔɔrɔ la kosɛbɛ ayiwa o de kɔni kama a somɔgɔw ni a nɔfɛmaw caman kɔni ye u taara kiiribulon na cogo min na maa minnu kɔni nɔ bɛ sɔrɔ ayiwa ka nin ja ninnu kɔni labɔ ayiwa clinique Pasteur la ayiwa olu kɔni bɛ se ka nɔ minɛ cogoya min na ayiwa o kiiri de kɔni tun bɛ commune 4 tribunal la nka an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko a kiiri ma taa yɔrɔ jan ka d'a kan kiiri ɲɛma yɛrɛ ni o ye juge ye ale y'a yira k'a fɔ kɔni ko kiiri bɛna bila kalo 1 nin kɔfɛ ayiwa min yɛrɛ ye imam Yata Bare somɔgɔw ka lafasabagaw ye ni o ye a ka avocat ye u y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu kɔni tɛ dɔwɛrɛ kɔ ko maa o maa kɔni sen bɛ ayiwa ko ja ninnu kɔni u y'u yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛmana na cogoya min na ko min kan ka da u kan ni o ye ɲangini ye kɔni o ka da u kan ayiwa ko min yɛrɛ ye nin kiiri ye k'a fɔ k'a bɔra a ma ka bila kalo 1 nin kɔfɛ ko t'u tɔɔrɔ ko ka da kan sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na hali bi cogo min na maa minnu yɛrɛ kɔni sen bɛ nin na olu kɔni bɛ se ka minɛ cogoya min na an b'a yira la k'a fɔ ko min yɛrɛ ye maa min ye kojugu ta ka ɲɛsin alimami ma ale kɔni ka kiiri o ma se fɔlɔ nka min yɛrɛ ye nin kiiri fɔlɔ in yɛrɛ ye o kɛra sababu ye silamɛjɛkulu caman kɔni bɔra ka taa ayiwa commune 4 tribunal la ka taa u ka dɛmɛ don ayiwa alimami somɔgɔw ale ni a nɔfɛmaw ye u y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu bɛ to u kɔ ko fo tiɲɛ min bɛ nin ko in kɔfɛ ko o bɛɛ ka se ka dɔn cogoya min na ayiwa an balimaw ninnu de tun ye kunnafoni ye ka dɔ tulo kan an ni ce aw ka kulomajɔ la